Nations Unies a rapport min kɛra mura kan Mali jamana ɲɛmɔgɔ olu ye o baarakɛbagaw nɔminɛ. Front Uni contre le référendum olu nana ni dalila caman ye walasa kalafili o bɛ se ka bɔ a ma. Tombouctou kasoden 10 olu bolila ka bɔ kaso kɔnɔna la nka a yirala k'a fɔ ko maa 9 tɛgɛ dara olu kan. Ale ni kalafili koɲa ɲɛnabɔbaga min minɛla dire o fɛnɛ labilala. An balimaw an bɛna ni kibaruya ni walanwalaw ye aw ka bidon kibaru kɔnɔna la. An ka bi kibaruya fɔlɔ o bɛ tali kɛ Nations Unies ale ye rapport min kɛ mura kan o baarakɛbagaw Mali jamana ɲɛmɔgɔ olu ye olu wele bɔgɔ jeninnen kan. Kibaruya min sera ma olu ye a yɛrɛ k'a fɔ tɛnɛndon juin kalo tile 19 Direction générale du contentieux ale ye plainte do pôle antiterroriste la maaw kama minnu kɔni ye baara kɛ ONU ka rapport kan mun kɛra mura k'aw hakilila jigin k'a fɔ ko nin rapport in kɔnɔna la ONU ka expert ninnu olu ye a yɛrɛ k'a fɔ ko Mali fintigilakaw ko olu kɔni ye duguden maa 500 ɲɔgɔnna de faga mura kɔnɔna la o waati kelen Mali jamana ɲɛmɔgɔ olu ye a yɛrɛ k'a fɔ ko olu ka wulikajɔ dɔw de la ka kɛ jatigɛwale taba dɔw kama ko olu ye maa caman kɔni faga o ko senfɛ ko ga ko Nations Unies expert ko olu kɔni taara o ko yɛlɛma ka jatigɛwale taba ninnu ka olu yɛrɛ kɔni yɛlɛma ka kɛ dugudenw ye. O kama Mali jamana o kɔni a yɛrɛ k'a fɔ ko ni expert ninnu kɔni ko u kɔni ye waliya min kɔni kɛ ko o ye crime d'espionnage ko wa o kɔfɛ ko u tilala tuguni ni ka Mali finitigiw ka olu kɔni danbe tiɲɛ ni ka tila ka fɛn kɔni da u la u ɲɛma mun ye. U tilala fɛnɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko olu kɔni bɛ ONU expert ninnu nɔminɛ i n'a fɔ code pénal o sariya sen 35 y'a fɔ cogoya min na fo ka taa se 33 ma ale ni 34 ko olu kɔni bɛ a laɲini nin ko kɔni ka sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ nin ko tiɲɛna a galon ka se ka o bɔ dɔn ɲɔgɔn na maa minnu kan ka ɲangi olu ka ɲangi nin ko da fɛ. Kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ye Front Uni contre le référendum olu wulila ni daliluya caman ye walasa kalafili ka se ka o bɔ a ma. Kibaruya min sera ma olu kɔni de ye a yɛrɛ k'a fɔ tarata don juin kalo tile 20 Front Uni contre le référendum ni o kɔni ye jɛkulu ye parti politique kɔni caman bɛ mun kɔnɔ fo ka taa se fasoden jɛkulu ma ninnu kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka fili dɔw kɔni fara ɲɔgɔn kan ni olu kɔni yera kalafili kɔni hukumu kɔnɔna la. Nunu ye a yɛrɛ k'a fɔ ko kalafili kɔni kɛra ka sɔrɔ sariya sunba min kɔni bɛ sen na ko o sariya sen caman kɔni de bɛ yen nɔ ko dankarikɛlaw la i n'a fɔ a sariya sen 26nan fo ka taa se 40nan ma 41nan fo ka taa se 71nan ma ale ni a ɲɔgɔnna caman ko dankari kɛra Mali sariya sunba kɔrɔlen na wa o yɛrɛ kɔfɛ ninnu ye a yɛrɛ fɛnɛ k'a fɔ ko sɔni kalafili yɛrɛ kɔni don cɛ ko olu kɔni wulila ka se cour constitutionnelle kɔni na ni ka u ka haminanko kɔni ta ka yɛrɛ ye ko ga olu kɔni ye jaabi mun di olu ma olu kɔni ye a faamuya k'a fɔ ko olu kɔni ka laɲini tɛna se ka ɲɛnabɔ nin yɔrɔ in na ko wa ko o tɛmɛlen kɔfɛ ko waati dɔ kɔni ne kun kofɔlen don campagne na ko ga ko olu kɔni ka jateminɛw la ko jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni ye campagne daminɛ sɔni o waati kofɔlen cɛ ko wa campagne wulikajɔw fɛnɛ la ko jamana ɲɛmɔgɔ ko olu kɔni ye jamana kɔni ka bolimafɛnw fo ka taa se a ka baarakɛminɛn wɛrɛw ma ka olu ta ka don o koda fɛ ko o kɔni ye waliya ye mun kɔni kɔnnen don ko wa o kɔfɛ ko u tilala tuguni ni ka mɔgɔw ka olu hakilinaw san ko yɔrɔ dɔw kɔni na u ye wari kɔni jɛ di dɔw ma ko wa yɔrɔ dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ la u ye t-shirtw di olu ma fo ka taa se fini suguya wɛrɛw fɛnɛ ma ko nin bɛɛ lajɛlen kɔni ye fɛn ye mun kɔni bɛ se ka jamanadenw ka olu kɔni bɔ u hakilinata kan ni o yɛrɛ fɛnɛ kɔnnen don ko ale nin fɛnɛ assesseur ale ni président de bureau ko olu kɔni kan ka sigi tile 15 sɔnni kalafili don cɛ ko ni o yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye fɛn mun ma se ka lawaleya o fɛnɛ kɔfɛ ko kidalikaw fɛnɛ fɛ yen nɔ ko olu ma se ka kalafili kɛ ko wa o waati kelen yɛrɛ kɔni fɛnɛ la ko Mali jamana ɲɛmɔgɔ ale ni jɛkulu minnu fɛnɛ sigilen don kalafili kɛko ɲuman kama ko jamana ɲɛmɔgɔw ka kumakan ale ni o jɛkulu ninnu fɛnɛ ta ma kɛ kelen ko sabula ko jɛkulu ninnu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko kalafili ma kɛ Kidal kɔnɔna la nka Mali jamana ɲɛmɔgɔ olu ye a yɛrɛ k'a fɔ ko kalafili kɛla Kidal ka fara Mali cɛmancɛ bolo fɛnɛ kan ko marabolo caman kɔni de bɛ yen nɔ minnu kɔni ma se ka kalafili kɛ ka sababu kɛ lakanabaliya ye ko o dɔw kɔni fɛnɛ yera Koro fo ka taa ɲɔnɔ cercle kɔnɔna la ale ni Masina cercle kɔnɔna la ko dugu caman kɔni de bɛ yen nɔ ko cɛ marifatigiw olu taara ka taa u ka kalafili minɛnw ta ko yɔrɔ dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ la ko kalafili kɛyɔrɔw olu ma se ka dayɛlɛ joona ka sababu kɛ lakanabaliya ye ko ale ni fɛnɛ yɔrɔ dɔw fɛnɛ bɛ yen nɔ olu ye u ka kalafili kɔni kuncɛ ka kɔn a waati ɲɛ ninnu ye a yɛrɛ k'a fɔ ko maliden bɛɛ lajɛlen kɔni ye kelen ko bɛɛ lajɛlen dama ka kan Maliko la ko k'a ye k'a fɔ ko dɔw kɔni de bɛ yen nɔ ko olu kɔni ma se ka u ka fasodenya kɔni waliya ka sababu kɛ lakanabaliya ko o yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye sababu ye mun kɔni bɛ se k'a to ni sariya sunba in a kɔni man ka don ba la ko ni a ta ka lajɛ ko bureau de vote kɔnɔna la ko a kɔni yamaruyalen tɛ fɛn dɔw ka se yen nɔ ko i n'a fɔ téléphone ko ga ko a yera Bamako yen commune den kɔnɔna la ko ale ni New York jamana kan ko téléphone kɔni tun bɛ bureau de vote kɔnɔna la
ale ni fene ko Mali yɔrɔ minnu kɔni bɛ yen nɔ ni olu lakanabaliya kɔni ka jugu kosɛbɛ ko jaabi kunfɔlɔw kɔni a yɛrɛ ka fɔ ko yen yɔrɔ ninnu na ko olu ka jaabi bɛɛ kɔni kɛra oui ye ni o kɔni tɛ dɔwɛrɛ ko olu kɔni sɔnna sariya sunba in ko ma Front Uni contre le référendum olu kɔni ye o ko kɔni bila kɔrɔ la sabula olu kɔni a yɛrɛ ka fɔ ko seere kun tɛ u la ye walasa ka u ka kuma kuncɛ ni jɛkulu ninnu u ye a yɛrɛ ka fɔ ko ni waleya damadɔ kɔni fɛn fɛn filɛ nin ko nin kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye sariya sunba a kɔni kana don ba la ko ga olu ka laɲini kɔni ye hali bi jamana ɲɛmɔgɔ olu bɛ se ka segin u kɔ cogoya min na ni sariya sunba ko in na ko sabula Mali mago bɛ kalafili sugu minnu kɔni na o kɔni ye kalafili min kɔni bɛ kɛ jɛlenya kɔnɔna la ale ni basigi kɔnɔna la ko ga olu ka wulikajɔw kɔni bɛna to sen na fo ka taa fɔ u ka laɲiniw sabati la kibara wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ye Tombouctou kaso kɔnɔna la kasoden 10 bolila ka bɔ yen nɔ kibara min sera ma olu kɔni ye a yɛrɛ ka fɔ tɛnɛn don juin kalo tile 19 Tombouctou yen kaso la ko kasoden 10 kɔni bɛ yen nɔ ko olu kɔni ye bingalikɛ wale kɔni ta ka ɲɛsin u ka kaso lakɔlɔsibagaw ma ni o ye surveillant de prison ye ko o kɔni kɛlen ni maa 10 u kɔni sɔrɔla ka u yɛrɛ ɲini ni ka boli ka taa ko ga u ka o boli ninnu senfɛ kasoden kelen kɔni bɛ yen nɔ o bɔnɛla a nin na a tɔ maa 9 ko findigilakaw olu kɔni sera ka u tɛgɛ da olu kan ko ninnu kɔni bɛɛ minɛ la tuguni ni kana u bila kaso kɔnɔna la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin kasoden ninnu kɔni ka boli ko a kɔni kɔlɔlɔ bonyala kosɛbɛ ko sabula ko kaso min kɔni filɛ o ye ko o kɔni bɛ Tombouctou ekɔlisoba 2 ni ɲɔgɔn cɛla la ko o ekɔliso ninnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ la ko a yɛrɛla k'a fɔ ko bac examen kɛlaw kɔni de bɛ yen ni o kɛra sababu ye ni ka gɛlɛya kɔni don yen don examenw la kunnafoni kuncɛ la kibara wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ye Boubacar Bourema Maïga ni ale ye autorité indépendante de gestion des élections o maa dɔ ye Jire cercle kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ayi Bongo k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko cɛ marifatigi dɔ ko olu kɔni kun taara nin cɛ in kɔni ta fo a ka du kɔnɔna la ko a bɛ tile 10 ɲɔgɔnna bɔ ko marifatigi ninnu kɔni ye nin cɛ in minɛ kun min na ko o ma se ka dɔn ko ga juin kalo tile 20 ko u kɔni ye a labila tile 10 a ka minɛli kɔfɛ an bɛ waati min ko sisan nin cɛ in ale minɛla kun min na ale ni a sera ka labila cogoya min na ko kibara jɔnjɔn ma sɔrɔ olu la fɔlɔ nka kibara wɛrɛ mana bɔ kɔfɛ an b'o da aw tulo kan an balimaw ni kibara ne tun b'an bolo ka da aw tulo kan ani ce a ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔn na